hali gɛlɛya min bɛ tunga fɛ nin bɛɛ bɛ na ye baro in kɔnɔna la ni ala y'a kuntagala jɛya k'a d'a ma donc an bɛna baro in daminɛ Sila ka denbaya inchallah donc an bɛ bɛɛ fo an bɛ dafalen bɛ an mago bɛ bɛɛ ka duwawu la n'ala sɔnna k'u ka duwawu k'an ye baro in a bɛ se ka ɲa ka san kɔrɔta cogo min o y'an ka laɲini ye inchallah an fana bɛ duwawu k'u ye a lamɛnni n'a faamu tulo ɲuman ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma nden naam an ma se maa si ka so ni min bolila I ka denbaya kan kana fɔ ko an taara sɛgɛsɛgɛ de k'a kɛ o tɛ dɛ baro de bɔra a kan an tɛ mɔgɔ ka so yɔrɔ dɔn ou bien o don bisimila bɛnkɛ yanni o cɛ fɔlɔ e kun taara Worodala bɛnkɛ mun de kun bɛ yen Worodala wa nde Sikaso taara n kunna wolo Worodala Mamada kɛra wasa ni kunna wolo ye sɛbɛ la sa I b'a dɔn k'a fɔ Worodala Mamada a kɛra dagafara ye mun a balimakɛ ni o de ye Moribo Kɔnɛ ale ka jɛkulu min bɛ yan MMK Mamada Worodala diyara MMK mouvement Mali kanu 2018 olu de ɲɛnajɛ belebele labɛn Worodala yo a coordination ɲɛmaa ba ye Umaru Kulubali njɔkɛ kɛ Kulubali Umaru Kulubali Jigisema Umaru Jigitugu Umaru musow ka Umaru cɛw ka Umaru Baro Segu Baro Mamada a ye ɲɔgɔn cɛ ka taa Worodala ko t'o kɛ tolaci belebele ye nka nin ko in kolokoloba y'i bɛnkɛ ye ne bɛnkɛ jumɛn Transitaire Seydou Sangare Mamada ka karifa jama la tewu belebele cɛw ni musow Mamada n b'a f'i ye Worodala ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan a tɛ tɛmɛ o kan kolo wasara chef de canton tun bɛ yen au province secrétaire général tun bɛ yen maire ka premier adjoint tun bɛ yen jeunes ka président tun bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaa min bɛ Worodala o kun bɛ yen Mamada délégation bɔra fo Bamakɔ ka na Paul Ismaël Boro n'a ka cɛ don Mamada bɛn ka cɛw dafara o la sa an bɛ Seydou Sangare fo a ka cɛsiri la a fana n'a ka élément kun bɛ yen Bakara kun bɛ yen Kamisi tun bɛ yen Papa kun bɛ yen a jɛɲɔgɔn bɛɛ de kun bɛ yen ka kamalen kɔkɔrɔma don Mamada an bɛ MMK maaw fo k'u fo cɛsiri la ni kun ye jama ye terrain kan sibiri don Mamada a ka b'o hakili ma wa ballontan tilala ka taa kɛ 0-0 fu ani fu o de diyara n ye kojugu o b'a yira k'a fɔ jamanaw ka kala ka don ɲɔgɔn na o min ye mouvement Mali kanu hami ye intégration de Gaïra siga t'a la an bɛ Seydou Sangare fo an b'a fo ka Sangare Bari ka coordinateur régional fo an b'a fo Umaru Kulubali an b'a fo ka Kulubali Bob ba kɛrɛfɛ Dol an bɛ Dol bi fo an b'u fo k'a ka cɛdenw bɛɛ fo kosɛbɛ Mamada cɛsiri la an kun taara o de la Worodala sira diyara bɛnkɛ bisimila ni Worodala sira diyara n b'a dɔn k'a fɔ ne sama bɛ o n ko ne sama bɛ n ye sama o nka bawo biliba bɔ don kɔni n'i ma se ka fɛn min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o don o se t'i ye kosɛbɛ kɛ e bɔlen Worodala nin ko dumanba nin na e kɛn bɛ ka ne sama n b'a dɔn siga t'a la o bɛnkɛ an bɛ taa ɲɛfɛ ayiwa bɛnkɛ kibaruya gouvernement jumɛn yɛrɛ b'i bolo o kɔfɛ sa bi kibaruya gouvernement min bɛ n bolo n den cɛjuguya ka di dɛ i jija i ka kɛ maa cɛjugu ye cɛjuguya ka di awɔ cɛjuguya ka di kojugu cɛla Worodala jara koyi bo kɛra fɔ ko cɛjuguya ka di cɛjuguya ka di dɛ n ka jija kɛ maa cɛjugu ye awɔ maaw b'i bolo la cɛjuguya ɲɛ o n den i dun k'i jija i cɛ ka juguya ni cɛjuguyara i komi gɔngɔ a b'i kisi ko dɔ ma dɛ bɛnkɛ ne tɛ cɛjuguya fɛ ayi ne tɛ cɛjuguya fɛ n den i dun ka cɛjuguya bɛ maa bɔ ko dɔw la dɛ ayi bɛnkɛ ne tɛ cɛjuguya fɛ ayiwa ayi non kelen ni ne yɛrɛ ti fɛn min fɛ o de bɛnkɛ dunya la o de ye cɛjuguya ye bɛnkɛ tana kelen fɔlɔ min bɛ na o ye cɛjuguya ye den k'i ka to i ka cɛjuguya ayi bɛnkɛ sabu cɛjuguya a bɛ maa kisi ko dɔw ma kojugu belebele bɛnkɛ n bɛna mun f'i ye an tɛna se ka ɲɛ o kelen na nka n kɔni ti cɛjuguya fɛ mɛ min ɲini nka mun na i ko cɛjuguya ka di jɔn ne cɛ ka jugu cɛjuguya ye mun s'a ma sa ayiwa n den e de m'a fɔ k'e tɛ cɛjuguya fɛ wa kosɛbɛ k'i t'a fɛ i cɛ ka juguya wa ne dun y'a f'i ye n k'i ka cɛjuguya ta n ko tuma dɔw la ni maa cɛjuguyara a b'i kisi kojuguba dɔw ma dɛ nin ye kojuguba de ye cɛjuguya ye cɛ kisi min ma le fait k'a cɛ ka jugu Mamada o y'a kisi dɛ mais cɛjuguya ye jɔn kisi o cɛjuguya o sababu fɔ an ye sa i ka cɛjuguya nin yɛrɛ i k'a walawala ayi o tɛ fɔ ten dɛ fo ka mun k'i ye i b'a dɔn dususuma wa
ne dususuma ni o sɔrɔ ko ta dun ni ye dususuma sɔrɔ ko ta dususumalen jɔnni cɛ ka jugu cɛjuguya y'a kisi mun ma a y'a ɲumanya jumɛn k'a ye mamada a ye hali fagali bali hali saya cɛjuguya in ye o bali a ko la aya bɛnkɛ ni dususumara dususuma ta fɔlɔ inshallah i k'i dususuma ayiwa a filɛ Sikaso ana lamini tengu dugu ni deme nyogon dugu bolomada dugu amunu klo nyagale jole ndo ni kunafuni dumai kunafuni kerengereni mi na kembe sababai keni dugu daga bana fura mi mbe na okumba kuma me na oma do soro koro okuma o kemple ka dugu mine wa ba au bulu koro angwa maku dususuma fura ka chebale dususuma maamunu ntaye furudimi na kembe ka tigila ma sege atoromba bulu dusukumbe shufi ina tasuma sigi mbala mumbe nu jabe tige walma be girinti wati be kata se konoja bambali be mamunu na ay kulungulu akona dususuma nofe ashashi lama oye keme fly mugula made do ambolo abwati lama mugula made do oye keme nani dususuma ale banom kala ame do mina ko bi ay wuli bi be akana dususuma nofe kaka au ka banom furai dususuma ala kan dususuma bai ala ko dugo mine amin bege ika do dususuma ala kan dususuma amina yara do be dususuma nyini kono jaare bambali kama okay ulu tigila ma nulu be dususuma ko fo o ka fo ko wa ilafia faraka ilafia awo kono ja bambali munun tayo dususuma nyini nin ko ere ko kono ja awo o ka fo do ko wala ilafia faraka ani dususuma be prikini ni yo faraka bege ebe lafia nyinna ka bo kono ja bambali bulu abiki sagoye ko sobe aha bismillah aya benge ne dusuma talengo ife akanogo ayo ame kolongolo kadu gafi kono sigatala ila bena ko sabage benge benyi ngalu kwaledu akadinye mago be jabi kenema undila mbodima jabi mi mesega jama bela jele wasa kana siga fi hali do kana donyini ngatuguni kana siga aya benge ne ko munkera yilimani ya kuma mewa nyame région de Kai ko sobe 2 points répression à Yilimani siège au consulat du Mali à Paris benge oya nanzara kai eki nendo la ka wala bamangan kenyina no kera maoma kulubana o bela jelemba fame de gudu zigoro kengena association Yilimani daga kane nene manen fo bamananga na nere bade ndogo muso fata sanogo atna famu ami university na duma famu tanti benge bulude transitaire seru sangare ka nyefoye kumate kamisi ni bakarama ko sobe mamada ika dogo tarabasuli mingera Yilimani nambe na nendo alaka wala Yilimani ga demunu sigile do franchi utaranga latiki de show no ye consulat ye ka mine kiro ki siga dalanti tanti match faransi wa Paris benga o sababu ngera munye le républicain de ni wala le républicain ika do décembre kalo kletani nduru o bena juma mima mamada ningera juma fimba de kersingane alebe consiga commune ne la Yilimani sergil la kay region est-ce que Nazira kersingane ambe bacha samasafu bacha be nanya lefo ambe ika do banyugo duganti fu amafo mamada ika do anga finiti la ma ko lu de marfa kise yere de chief ngenu na jenu na de pom onge oku kele ka meri mine sabu meri mimbu kuna mandu yo ba fa akata udi finiti ku tarabasura benga munyu black o chiula de odi atika na hinen na nyiningalla mamada ko shere do ye min fo kani ko jugu banyere la kali mamada ni dusu tiye ko bayi marfa kise bali no ni ye jelu dayele le jeli blew mamada maw yoro jogine kabakodu jonde muguti kisek blimanti wala o woro men surati wiye bege mali fini tigu ko mo ma to ko fonte to ko fo mamada nam ibado ga fo anga konsila min be Paris o ma amara ga de borasa golle gri hondiga konsila hondiga tago konsila ngondi hondiga konsila ngondi okoro barawulla anga ta gansiki konsila kono mamada antara est-ce amara ga dinda maw jona kibaro de flaka be genou bela jele kersinga de genou mamada kuma flaka jie be mine réseaux sociaux est-ce que ni juma do ngera juma gelemba de juma tebede anga fini tigila ma uye folige ya shisha gendarme do bala gardi do bala mamada uluni konsiga komini kersinga ne village u genou de tarabasura ulasa mamada ni ya jaye internet ga idabalbe ba est-ce que opala ma chama jogina de abi mata mbonyongo bo Allah akbar dogo go mata ni nani aboda do abobaga do fe est-ce que opma antara sigili minge consulat dalasa ika do kersigane a maire yere commune maire consiga commune maire tamasa kibi aywa
ko an b'a ka démission dɔrɔn de fɛ a ka wuli ka bɔ an ka mairie la an t'a fɛ. kabini sɔgɔma jeunes de taar'u sigi mairie da la. 5h du matin. ni nɛnɛ ba in na. u taara sigi mairie da la. maire de filɛ ka wele bila sisan ka kana tigilamaw wele k'u kana jeunes gɛn ka bɔ mairie da la ko yani ko ka taa ɲɛ. dɔw y'o ɲɛfɔ an ye. communiqué min kɔni kalanna a don nin kojuguba in kan front d'action pour la région de Kayi o tɛ fariki maaw ye wa olu ko maa caman de joginna ko mais u bɛ welewele da maaw k'u bolo da u dusu kan hali bi an ka jamana ɲɛmaaw ka kɛta lajɛ nin ko la ka yeelen bɛɛ lajɛlen bɔ nin ko la a kisɛ ko n'a ko bɛɛ donna cogo min Mamada n'an dun fana y'o ye an b'a fɔ dɛ. kosɛbɛ. Lasa fo ka taa se samedi wula tilenni ma gouvernement ma communiqué kɛ nin ko in kan force de sécurité ka nin ko in kan olu minnu kan ka jamanadenw lakana. a ko in yɛrɛ kɛ don Mamada i ka dɔn Mali ambassade min bɛ Faransi ye an marakaden minnu bɛ yen yɛlɛmani ka den minnu bɛ yen an y'an firi ka taa ambassade la consulat la jɔnni de ye yamaru di fini tigilamaw ma k'u ka kisɛ yɛrɛ ci marakadenw na yɛlɛmani jɔn y'a yamaru di. bɛnkɛ ne mago b'o yɔrɔnin de la. jɔnni y'o kɛ. voilà ko munna yan'u ka marifa ci o hali n'u tun ye mugujugunin ci gazi min bɛ maa sɔgɔsɔgɔ ka mura bilila ta o tɛ gazi lacrymogène ye ko munna u m'o ci u dun taara kɛ kisɛ yɛrɛ o de ye ɲininkaliw ye sa maa caman bɛ min kɛ i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa juguninw somaw. Mamada ko nin baraka wuli ani sigili banbali min kɛra mairie da la yɛlɛmani sɛrɛgili kɔnɔ ye caman bɛ k'i bolokɔni cɛjugu ɲɛsin maa de la. Lasa maa minnu kɔni y'u cɛsiri nin ko la yɛlɛmani daga kane ani politiki maa kɔrɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Awa Gasama Jaabi député élu a yɛlɛmani k'ale tɔgɔ duman tɛ nin ko la dɛ. Mamadu Awa Gasama Jaabi ka tɔgɔ duman tɛ nin ko la dɛ. bɛnkɛ cogo di. o m'o de ɲɛfɔ. ayiwa. u danna yi n fana ti tɛmɛ yen kan dɛ. awɔ Mamada pour que k'a dɔn kibaruya wulibali bɛ Royal FM de bolo maa minnu joginna n k'u tɔgɔ f'i ye minnu somaw sera k'u ta maaw tɔgɔ fɔ minnu joginna Papa Maro Kebe El Hadji Mara Kebe Samba Hatumata Sibi Silemano Mashitan Drame Abdoulaye Mina Sibi Bakari Awa Kebe Demba Bejara Mamada nin bɛɛ de joginna El Hadji Maro Jaha o fana joginna Nare Kulubali Mamada o fana joginna Laurent Issa Dado Sila Laurent Jacques n'a fa ye Issa Dado Sila ye o fana bɛ joginno na ko tɔrɔmɔɲɔn kan ka d'u ma wari kan ka d'u ma n b'a la. ayi bɛnkɛ ne bɛ joginno ne t'i bɔ yen o. Laurent Jacques. to joginno la yen. n bolo nin de bɔsira dɔrɔn. bolo di wa. gabakurunin de n bolo yɔrɔnin dɔ bɔsi. bɛnkɛ da finɛ kɔrɔ. n fana ye bandiba meloko la ka jɔ aran na a b'a fɔ ko wari bɛ d'a ma wa. Laurent Jacques fana b'a la. a bolo bɔsira. n'ale ta ye bolo bɔsi a yɛrɛ sama ka bɔ a la. foyi tɛ d'a ma bolo bɔsi dama ti foyi a jigala kan. o bɛɛ tɛ joginni dɔ ye bɔ mun na kana bɔ a la. bisimila. bɛnkɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ko nɔgɔya. Mamada nin ko nin ala ka jisuma k'a ko la. bɛnkɛ ala ka jisuma k'a la. an man to y'a ka foli di fo Lobilo ma Worodara. Mamada Lobilo y'an bisimila. Lobilo dan t'a ka foli la. an bɛ Lobilo fo Worodara. bisimila. bɛnkɛ an bɛ taa ɲɛfɛ. ne ko jɔn de ba nin bɛɛ de k'u ka baarakɛlaw sara dɛ. u y'o de ɲininkali kɛ yan dɛ. Proximus Mali International cakɛda dɔ de don a tɔgɔ ko Proximus Mali International. Un ancien ministre de ATT et le porte-parole de Blaise Compaoré refusent de payer leurs employés. bɛnkɛ i nɛn don a la i k'a walawala bamanankan na n'o kɛra Malamini Konte b'a faamuya o kuma Gabɔ de k'a fɔ a tɔma Malamini Konate u bɛ jɛ k'a fɔ Modibo Traoré Baraza ale muso jiginna denkuranin na bi an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo. tɛ Malamini Konate ko nin dɔn soma tɛ nka Malamini Konte ye n bɛnkɛ ye. Mamada ko ATT ka ministre kɔrɔ dɔ ani Blaise Compaoré ka kumalasela kɔrɔ dɔ olu de bannen filɛ k'u ka cakɛlaw ka sara d'u ma. gafe min y'a fɔ les pays kabakun i b'a la wa. i delila ka baara kɛ ye wa. Mamada kalo 8 o ye baarakɛla kɔrɔw ta ye dɛ minnu b'u ka sara sɔrɔ kalo 8 baarakɛla kɔrɔ minnu taara kalo 3 u m'u ka sara sɔrɔ. ni san fila in kɔnɔ société belebele dɔ don ko Proximus Mali International Mamada olu b'o situation de la dɛ i ka dɔn nin société in a cɛsirilen don minɛ i b'a dɔn téléphone ko ordinateur ani tablette dagabanaw société in b'olu de feere. o tuma Mamada u b'a ta nin ka juru don maaw la san 1 walima san 2 kelen juru tɛ don i la dɛ service
se ka ordinateur kemeni ko juru do service la ani sara doni o mamada ika do chageda munun be ordinateur nun juru taw fe go do fiyewa BMS Bamako bola BMS Kati ani BMS Sikaso bola minisma maw bola ani BDM ulu fene chagelaw BDM fene be ordinateur taw bulu bon nim chageda sa no e proximity u ga barakela e kulufla de kulufla munun bi minaw taw nu be terrain kata minaw placer kata waru kani o ye kulufolo ye olu ye mashigi ani munun sigi be bureau kono war binna olu de be war kan ka tayoro min ka se nyemaw ma o ye agent saba ye babada ni baragala nu chama stagiaire de BMS la uni bangere chesa proximity maw o ye bangi stagiaire de ta kulu bla ba o de ato contrat de lana unuche jageda mi contrat de la o de cabinet mali RH consulting yi o de contrat ke agent nunu ni proximity che mamada contrat konna na sebene me ko category fly munum bi apara u doni ngata no fongi mango ye ma shegi nyi ulu bi sara mina kalo le ba do watani shegi watani shegi o bu to ko sebe YNPC ni amo fena na de o category flana munum bi bureau kono sa BDM ni ikado BMS ni ministre na nyona ula ulu bi sara watan na ni kalula Olasa nous sera ka téléphone kilo kelen feri wala ma wiye ordinateur kilo kelen feri kemenani be du uma o fanana o salo ma koro nunde kalo sheginga o masara ma koro tale o nyina ni yolu kalo saba o fanati sara uye nyini ninge chogo bela wala sa foga benge ku ka sara soro amanyana bo o ya nyini sasa kata sharia gunde ka o de atu ye wele da anyema wi proximity yere directeur ba o de ambalma ke do ko Umar Traoré ale na ka danga monsieur Karama uyu wele bogoji neka ko ku ka sara wi o kele ministre koro do no ye atete ga ministre koro do yi o de fle ka wuli ki jo ki paratu agent nunu nyina makolonto ki paratu sabu ale rede ikado proximity ni anyema ba jatigi ke de ministre koronye jara do de monsieur jara ancien ministre sous atiti directeur banyere de société directeur banyere jatigi ale de we Burkina Bedo o fene bless ko pore ka porte parole korodo di Burkina président min gwena jama fe ka bo fangala proximis a jabala rebe amdalay imeblu abeka lay o so fene de o fene be ministre jara inga konti de la voilà ça bon proximis ni société a patron o gwe lay du ta ko amene ba juma temene ku na baragalo ka warsara o make bon agent do anya munun kumbe ka kuma nuyi olu ko lu jigitigele ndo akola de ko sabu ni ta hien folo be laidi du olu mo ta bo asra bo sebe fasiri ba no de kletiki danyogoye o de nyiningali kesa ko mun kembe kan sara ko in blona ta ka kede ko sobe ko yala siga kembe atete ga ministre ko na monsieur Jara na ta ka directeur Umar Traoré kokoroma dowa anaka adjoint est-ce que kononte ukuye directeur era na ka adjoint mine ku bla dogo ni nawo me Jara ministre ko Jara inde fleka avocat do nyini o tara nunu mbo kasola est-ce que ko kuma mumeni ko injugo nyiningali gele on ye nyininga go joni mbambe ku ka baragalo ga warsara Proximis Mali International benge ni wala chugo mina mbado Suleiman Touré yelemane aya famia ka fo Salve Coulibaly les dépendeurs de téléphone ayo benge no fana du ya famu ndoro kana sika la abla job ba famu voilà électricien job voilà jema abana bismillah benge ne John ne blara ka bo kasola ya kuma me nge arrêtez pour complot munu ngumina na complot gola wa le capitaine Mamadou Alassane Maïga l'élève inspecteur Souleymane Doukara Djeneba Marie Sako acquitté par la cour d'assises benga o nanzara kai nyama ki nendo le ka wala bamangana no kra armanjara boloba famia ka fo Ousmane Ngoitay tam veziga soya surasu do ay commerçant ndo ad téléphone ngla na udu d'accord ko capitaine Mamadou Alassane Maïga ani élève inspecteur Souleymane Doukara ani Djeneba Marie Sako yu labla ku no ma ye ko do la fini implémenter ka kirila tenga dun ko tokera chugudi mino de nyefi wala ay adamina na chugumi folo de adamina ñu se kasola anu bla la chugumi ko sobe indicateur du renouveau au de ni be wala ibado kurta sisi au de fini implémenter keba wi capitaine Mamadou Alassane Maïga inspecteur Souleymane Doukara ani Maïga furumuso mara Maïga Djeneba Marie Sako yoro sigana tungero lula ku kuma fe ka janfa jugu ke no ye complot ka anga gouvernement d'Afrique mamada oluga kiri de kera juma temene kalo enkle tani nduru ko sobe ya nyini minga sa ka fanga d'Afrique nu no menena ola mamada mbisegi ni yengo fo janvier 2015 akekuma mena doni ape doni mbo
u nale kiriso kono tuma mina bazen sogolama dɔ de tun bɛ capitaine Alassane Mayiga la Mamada a fasara a ɲanina i b'a dɔn ko kaso digira la kosɛbɛ Sulemani Dugara ale tun bɛ bazen jɛman na Jɛnɛba Mari Sakɔ i ka dɔn waxi kun b'o la u nana jɔ filimbileman kiriw ɲɛkɔrɔla la k'u kun b'a fɛ ka janfa min kɛ ka Mali gouvernement dafiri k'u nɔminɛnen don o de la u kun donni bɛna f'u ye o palasa kiri ɲɛmaaya kun bɛ président min bolo le président de l'audience Mamada o de a fɔ ko Mamadu Alassane Mayiga ke e nɔminɛ kun kɛra min ye k'i ye complot in kɛcogo bɛɛ lajɛlen sɛbɛn papier kan k'a ko bɛɛ labɛn k'i bɛna IBK ka fanga bin e nɔminɛ kun i y'a kɛ ka da yɔrɔ saba kan fɔlɔfɔlɔ i kun ye fɛɛrɛ saba de tigɛ papier kan i bɛna complot in kɛ cogo min an ka jamana kuntigi a taatɔ ministre ka tɔnsigiyɔrɔ a bɔtɔ Sebenikɔrɔ ka taa aw bɛ se k'a minɛ ten k'a kɛ wo la coup d'état fɛɛrɛ filanan kun ye min ye ni aw b'a fɛ k'o kɛ u kun b'a fɛ k'a kɛ jumadon dɔ fɛ i bɛ ka taatɔ misiri la u bɛ se k'a minɛ misiri ta sira la dogodogonin fɛɛrɛ sabanan min kun labɛnna o de ye k'a fa un coup pɔn kasi nka o ko fanga yɛlɛmana k'i nɔ minɛ kun ye o ye fɛn min ye inspecteur Sulemani Dugara ye ale ko k'ale kelen de tun b'i cɛsiri ka président minɛ u ka jɛkulu in cɛ la k'u k'a minɛni to ale ma ale kelen kun bɛ se k'a minɛ bon fɛn min ye capitaine Mayiga muso ye sa Jɛnɛba Mari Sakɔ n'ale ye capitaine Mayiga muso ye ale ko ni président minɛna n'a ma faga n'a minɛna ale b'i cɛsiri a ka kaso la don na a bɛ dogo yɔrɔ min yanni kow ka basigi o fɛɛrɛw kun bɛ di ale ma kabini o kɛra k'aw saba aw nɔminɛ kun de filɛ nin ye capitaine Mayiga ale fɔlɔ ye kuma ta a y'i dala cɛ nin bɛɛ la ko nin fɛn fɛn fɔra ko tiɲɛ tɛ kiribilemantigiw n'o ye cour d'assises u jɔlen b'a ɲɛ kɔ a ko président ma ko dossier min b'i bolo nin ye n'o y'an ka dossier ko dossier nɔgɔman tɛ dɛ ko maa tɛ nin dossier sɔrɔ i ɲɛkɔrɔ don o don dɛ ko sabu jamana ka bawuli n'a ka basigi bɛ nin dossier sugu de bolo procureur ye kuma kun don ni o de ye o kɛlen capitaine Mayiga ka avocat ye kuma ta u ko président k'e ko ko dossier in ye dossier gɛlɛn ye ko anw avocat bolo ko nin ye dossier nɔgɔnden ye ko sabu foyi tɛ dossier in kɔnɔ min ye tiɲɛ ye ko wa haraba dilanna de a dabɔra de walasa k'olu ka client coron k'u don kaso la procureur ko avocat ma ko ɲaw ka kuma faamu ko mais a y'a ka client ɲininka n'o ye capitaine Mamadu Alassane Mayiga ye ko mun juru bɛ ani Amadu Aya Sanogo cɛ dɛ ko n'o y'a to a b'a fɛ ka coup d'état in kɛ walasa ka Amadu Aya labila bamanan kuma bɛ gɛlɛya ko o kɔnɔna la a ye inspecteur Dugara de fara a yɛrɛ kan o min ye Amadu Aya fɛnɛ masurunama ye ko ja n'u tun ka coup d'état in réussira dɔrɔn u bi Aya bɔ kaso la avocat ko procureur ko n'i y'i banba o yɔrɔ kan ko munna capitaine Mayiga taara bɔ Amadu Aya ye kaso la ko an b'o ɲɛf'i ko a taara bɔ Amadu Aya ye kaso la somɔgɔya de kama siɲɛ caman ko coup d'état tɛ manamana ko ye koyi coup d'état tɛ dala kuma ye dɛ maître Rokiatou Magaji y'o fɔ bon ɲininkali de kɛra sa ko bon a y'a fɔ an ye sa kɛ munna capitaine Mayiga taara bɔ Amadu Aya ye a ka kaso la Selenge u ye kuma di capitaine Mayiga yɛrɛ a ko monsieur le procureur ko Amadu Aya tɛ ne teri dɔrɔn ye dɛ ne baden de don a bi komi n baden ye fa kelen ba kelen o kuma n'a ye nin ɲɔgɔn na gɛlɛya sɔrɔ ne wajibilen don ka taa ɲɛ d'a ka kaso la k'an ka kɔkɔrɔma don d'a ma o kɛlen ministère public wulila ka kuma o ko nin kiiri in tɛ sécurité d'état ka kiiri ye dɛ mais avocat naani bɛɛ lajɛlen y'i bolokɔni ɲɛsin sécurité d'état de ma sécurité d'état maaw ye ni tɔɔrɔ min da ni maa saba ninnu kan Mamada u ye ɲani min da u kan u ye bagabaga min da u kan SUE yɛrɛ kɔnɔ ye k'a ka bɔ hakili ma maître Fane ko ale ka client ye tile 52 de kɛ u minɛnen don jagoya minɛni na SUE la u ye kalo 7 kɛ fɔlɔ SUE la ye ka sɔrɔ u ma yira juge la k'u yiralen juge la fɛnɛ Mamada minoti de tun b'u tɛgɛ la n'o ye nɛgɛ ye nɛgɛ de tun b'u tɛgɛ la k'u ladon juge kan ko wa u ka ɲininkali kɛra SUE mɔgɔ dɔ ɲɛna k'o ye sariya sɔsɔ dɛ
ni sariya dun sɔsɔra mamada n'u nɔma ye kiri la o ba fini bilamantigiw na kiri tigɛ o de kɛra kiri janba ye sa mamada k'o kɛ sariya kulu gɛlɛn article nu an tɛ ninnu bɛɛ dɔn mamada an ma kalan k'o kɛ olu fɔli ye sa nka maa nɔminɛlen ninnu ka avocat u kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u jɔyɔrɔ tasuma faga kuma laban na sa i ka dɔn kuru yɛrɛ n'o ye tribunal ɲɛmaaw ye kiri tigɛbaw olu donna dogodogoni so kɔnɔ u bɔra u ye mun fɔ bɛ ka fɔ an ye joona i da teliya u ko capitaine Mahamadu Alassane Mayiga inspecteur Sulemani Dugara Jɛnɛba Mari Sako aw bilara ayiwa a fɔra k'aw tun b'a fɛ ka fanga dafirili min kɛ ni complot ye aw nɔ ma ye a la aw bilara Sɛlɛku Mɛlɛku ni ko jɔnw bɔra kaso la olu de don ka lase an ka maaw ma laadiriya la bɛnkɛ ye nin walawala cogo min na hali jɔ kɛ ne fa karata Bubakar Musa Kulubali a ye nin faamu kosɛbɛ nka bisimila bɛnkɛ jɔn de bɛ grève la mamada nin ko jugubalen don bi dɛ i ye nin fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛnkɛ transitaire Seydou Sangare a ja tigɛra ten pewu mamada front social 2 points les transporteurs en grève illimitée bɛnkɛ ya nansaraka ye ɲama k'i nɛn dɔ la i k'a fɔ bamanankan na n'o kɛra ne tɔma Mohamed Sidiki Dugansi a b'a faamuya faransi k'a fɔ denkura n'a b'a ye mamada k'an ka mobilibatigiw olu ko k'olu na wala bila sa u bolo bɔ mobili wala nka bada f'u ka laɲini ka sabati bɛnkɛ o dun ye laɲini jumɛn de kɛ bɛnkɛ u nana ni nin sababu ya walawala an ye indicateur du renouveau ale de bɔra ni i ka dɔn nin kuma belebele in bɔra ni kuma in ye tuma min na a ko ko yɔrɔ sigi ka fɔ kun bɛ mobilibatigiw ka syndicat n'o ye syndicat national des chauffeurs conducteurs routiers du Mali Sinacor Mali ani i ka dɔn direction nationale du transport ani patronat ani syndicalistes bɛɛ lajɛlen sigi ka fɔ kun kɛra walasa laɲini dɔw kun kɛra o laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min mamada bɛn ma kɛ o de la u ye ɲɔgɔn sigi ka kuma nka u ma bɛn fɔ la dɛ n'u dun ma bɛn fɔ la dun mobilibatigiw ko k'olu fana n'u sen bɔ accélérateur kan ka walan bila i n'a fɔ syndicat national des chauffeurs Sinacor Mali y'a fɔ cogo min k'olu bɛ baara bila bada kabini sɔgɔmada in na Mali dugukolo fan bɛɛ kan Sinacor Mali yɔrɔ ni gouvernement kun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ kabini mois de mai tile 21 2017 u kun y'a fɔ k'u bi grève kɛ u ye grève kunkurunin ko la a ma dogo maa la dɛ mamada don min na f'i ye camion 1000 ni kɔ jɔlen douaniers da la Sikaso yɛrɛ ta kun ka jugu n'a bɛɛ ye mamada ka d'a kan k'an ka jamana ɲɛmaaw m'u ka dalakanw sabati u ye layidu mun ta olu y'u m'u sabati fɛn min ye Sinacor secrétaire général ye n'o Mokhtar Dabo ye mais kalo tɛmɛnen a ko olu ye grève kɛ ka d'a kan u ni gouvernement bɛnna bɛnkan min na décembre o san kelen na 2015 ni a bɛnkan tun ye bɛnkan sigiyɔrɔma 10 de ye 10 revendication gouvernement ma olu jate o la u ye min kɛ o la dɔrɔn poste minnu kun ka ca siraw la u ye poste dɔw wuli u kɔni y'o kɛ dɛ mais kabini o kɛra u y'u sen da a ko tɔ kan permis de conduire ninnu wo chauffeur ka tɔgɔ sɛbɛn ni INPS la wo u y'u sen da o bɛɛ kan ko kalo 8 o bɛnkan kɔfɛ ali bi gouvernement min i bɔ a nɔ la ɲɛko min ko kelen ko ka d'a kan sariya dun tun b'a fɔ cogo min n'o ye loi numéro 92 23 septembre 92 ye mamada n'o bɛ baara sariyaw latigɛ ani convention numéro 7 ni 98 de OIT olu y'a n'an ka jamana y'o signé o y'a yira k'a fɔ ko syndicat bɛɛ yamaruyalen don i k'i aw ka organiser kulu ye k'aw ka laɲiniw ɲini mamada o de y'a to olu ye gouvernement na sigi k'a f'u ye nin degun de b'an ka degun sigiyɔrɔma 10 o kelen syndicat ko k'olu tɛ nin kɛlɛ bila gouvernement bolo dɛ ko sen kɔni ayi u bi taa u tɔ de la ko sabu gouvernement u ŋaniya t'a fɛ ka solution ɲini nin ko ko frais de route dɔrɔn musaka min bɛ sara sira fɛ chauffeur bolo mamada ko n'i y'a jateminɛ u y'o montant bɛɛ fɔ n'i bɛ citerne de boli o i bɛ camion de boli o i bɛ taji sugu min ta a kɛra pétrole lampan a kɛra gazi ye o bɛɛ pourcentage latigɛlen kun don gasoil o DD o bɛɛ kun latigɛlen don ko bɛɛ de nana jigitigɛ yɛlɛ ko k'o bɛɛ ɲɛɲini gouvernement y'i mankun o ka tɔn ye syndicat secrétaire général a yira k'a fɔ ko kuma tun tɛmɛna o ni gouvernement cɛ olu yɛrɛ ka bureau kɔnɔ ye n'o ye i k'a dɔn syndicat national des chauffeurs maaw yɛrɛ ka bureau la ye ni direction des transports ni patronat maaw cɛ o ma se ka bɛnkan sabati u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min de ye sa convention collective o yɔrɔ de ye u fara ka bɔ ɲɔgɔn na la convention collective n'o de ye ka baarakɛlaw bila u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen la
domina ni barabla I hagla tigele kasika isigi kasu geleatika ou ma be convention collective de aha bi nam chauffeur ko anuga syndicat ko lunu jenyogon ko ku segu ka hake bed est-ce que ko sabu ka bara tabolo yere ubise ka sana yelen soro ala tugomi dangar kelen dola est-ce que bonya shite chauffeur ko ka patron yoro Mamara chauffeur bi gende ba foko niye mafu genga bi ka bara ayo mai wi société do tayere mino olu baraka nyogon do gefu falaki société Star All lui est chauffeur tan saba de ge dembaya tigu torome tubu ma torome Jijim fone société do o ye chauffeur woro de gwefu falaki est-ce que Africa Global olu e ma saba ge est-ce que Nyanga do transport olu ye chauffeur wolonwula gwe mamada ni besigi mbe ki bolo du da kadaka chauffeur u lakana nente kosobe bara sirafe bara sharia sira kosobe sebe fasiri ba ko ngo ko ni sebe mbe sebe tumamina olu be ni do gafe gono tumami o ya soro ko benga makede mais Umar Traoré to do wulla ki faraga bo chauffeur ula de syndicat la de kale te grève ko ina de ale kele un certain Umar Traoré se désolidarise de ce mot d'ordre de grève kale tala de ko fene ano nyenyini mamada alaka jisuma gende na ni mawya me ko chauffeur ko mobile ba chauffeur ko grève chama ba fe o manamana ko di mamada mobile ba chauffeur ka kile grève milliard perti de du gouvernement banga chemi ndo to dodi mamada milliard perti de du douanement abi tieni minge douane ko mamada transitaire abi tieni min do transitaire ko benga ka bo aklima abe siga so transitaire fo nyere burange be maman Traoré ambafu samage be douane ko na ambafu bismillah benga yeni wala chukumina mbado batine konte ale ya famia ka fo serenti konte ujela ka fo segu minti baraji ko sobega ngai bismillah benga ne amita nyefe ayo ne ko benga mun kuma yare de be haidara ka dugulu ko kuma la de aka dugulu ko mun kuma yare de bala babada kuma wero ba ako jugoro de et quand octroi de 150 hectares à Haidara 2 points Ibeka a-t-il été piégé par le ministre Bachili? Benga ya nazaraka wala bamanga na Birhima Diallo ka fama France ka fo funedra me. Nina mane vo bamananga na neba don joage Umaru Kulubali coordinateur régional mouvement Mali Kanu alet nafa. Na duma famu akana jigida ekado ise Kulubali ka Bamako ko ba nyefo ayede. Abada turet na fa Kader Diallo ta fa. Mamada. Ko yalawo dugugolo hectare kemene biduru min dira Haidara ma Ibeka fe ko yala ka dugugolo ko ministre no e Bachili ko yala e Ibeka choro ni wa benga chodi gele jabi gele mani benga wala gaveni yeni fo la preuve ale de ni kuma belebele info benga wala no kara association gunjurul lemunun daga kane uba famu babada yoro dugolo kuma ina na mauludu temenedi anga jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kele ga fo na hectare kemene biduru di ansar dini nyema bama no e Sheriff Haidara yi kuma ma wuliti ne wa o dombolo inde mamada o de kuma chalembe fo kana ke digun yere Haidara yere ma benga wala no ke sa jabati ale ba famya mota ninga fo kurtumin Kulubali lemani wala uzazi draman daut nafa na duma famu akana jigida ansar din samage ga ko ba nyefo ayede alebe siga soya mamada président kele ga dugugolo indi sabo Haidara ka langini konna la ko kene dogayara ko président ga kene ferelendi o kuma de be ka wala chugo bela ko sobe munu nya famu ani munu me ka ko ke ka mau hakli chie ani munu yere ti foi doni nkola o kulu saba de pe benga wala les objectifs les manipulateurs et les ignorants bebe ki tafu bebe tafu ko do be ka jamana do hakli munu ni nkola wala sa ka ke politique ko ye ku ni yoro soro ala donc on y a ko laje famu yere fleli la ani an munu yere ti foi kalama ala be wulle do ki jo benga albini yoro wala nga famu politique ma do be mamada ni sera politique kene do ka ulu ko ne be kulela fa be fe ko Ibeka e ni di Haidara madi wala saka Haidara nege akana faraka wala sa saka Haidara ga kokoroba do soro chugumi aka président Kalafili Natala no e deuxième mandat ami bulo bo femi no fe folo doko koni koin kele ka dabora kama de ka malien farafara comme nié mau farafara ibise ku mara diviser pour mieux régner
o la sa nka minnu kɔni y'a ko lajɛ ni faamu yɛrɛ ko ye olu ko cogo di ko hectare 150 min dilen filɛ nin ye Haidara ma Haidara ɲɔgɔn na diinɛ ɲɛmaaba maa belebele k'o man ka maa si tɔɔrɔ n'a kɛra a kɛcogo la dɛ n'a kɛra a kɛcogo la o ye minnu bɛ ka kuma faamu kɔnɔna na i n'a fɔ an n'a ɲɔgɔnnaw Mamada olu minnu bɛ ka ko lajɛ faamu kɔnɔna na olu ko de ko a di cogo de man ɲa a n'a ka kan président y'a kɛ a ka kan mais a di cogo de man ɲa a fɔ cogo de man ɲa ko ka d'a kan n'i bɛ nin ɲɔgɔn na dugukolo belebele di maa ma n'i b'a di tɔn ma Mamada a kan ka kɛ sariya dɔw de kɔnɔ bɛɛ tɛ min dɔn Royal FM b'a ɲɛfɔ. Bɛnkɛ o yɔrɔnin walawala n'o kɛra Sadio b'a faamuya n'o ye Sadio Jalo ye Faransi k'a fɔ Sadio Maringa ye. Mamada ni ne ma nin fɔ bamanankan na ne bɛnkɛ Dunbiya pari a tɛna faamu ni Dunbiya dun b'a faamu a t'a ɲɛfɔ a ka gɛrɛnadenw ye pari ye dɛ ko n'i bɛ nin ɲɔgɔn na dugukolo belebele di a kan ka tɛmɛ minisiriw ka tɔnsigi de fɛ conseil des ministres o de b'a kuma kɛ o dun y'a sɔrɔ fɔlɔ a dossier de fana donna olu kɔrɔ k'a da u ɲɛkɔrɔ nin ɲɔgɔn na yɔrɔ belebele conseil des ministres de b'a jalatigɛ fɛn min ye an ka maa kelen sonu ye n'o ye concession rurale ye i komi e n'i ta ɲɔgɔnna quartier Bayembala ye ani ne bɛ k'an ka yɔrɔ min jɔ bugu la o ye concession rurale ye olu dicogo Mamada o bɛ yen o sɛbɛnw dicogo bɛ yen o sariya bɛ yen bon sariya bolofara wolonwulana min b'o yira ko n'i bɛ du terrain nin min bɛ se k'o kɛ o fɔlen don n'i bɛ dugukolo nin Mamada dugukolo bonya n b'a bɛɛ détail d'i ma sa maaw tɛ min dɔn. Bɛnkɛ a walawala. Sous-préfet n'an ko ma ko commandant-jini sous-préfet yamaru b'ale bolo ka dugukolo di k'a ta hectare 2 ni tila ale b'o di a ti tɛmɛ o kan dɛ préfet n'o ye baba commandant ye ale bɛ se ka dugukolo di min bonya b'a ta hectare 2 ni tila mais a ti tɛmɛ hectare 5 kan dɛ ale tɛ se k'o di maa ma préfet tɛ se ka terrain di maa ma min bɛ hectare 5 sanfɛ gouverneur bɛ se ka dugukolo di k'a ta hectare 5 nka a tɛ se ka tɛmɛ hectare 10 kan dɛ gouverneur tɛ se ka hectare 10 di maa si ma ministre min cɛsirilen don dugukolo ko la n'o ye ministre chargé des domaines et de l'administration territoriale o ministre filaw olu bɛ se ka dugukolo di Mamada k'a ta hectare 10 mais u ti tɛmɛ hectare 100 kan dɛ ayi ministre n'a ka ministre a tɛ se ka hectare 100 ni ma la a tɛ se ka tɛmɛ 100 kan hali mètre kelen tɛ fara hectare 100 kan o se t'ale Mamada n'a ta bɔr'o la k'a ta hectare 100 la fo Bamako fo Sikaso n'i k'i b'o dugukolo bɛɛ di conseil des ministres de bɛ se k'o kɛ k'a ta hectare 100 ka yɛlɛ o sanfɛ conseil des ministres de bɛ se k'o kɛ o kɛlen an ye kiiritigilama dɔ ɲininka min bɛ dugukolo ko ɲɛdɔn kosɛbɛ an y'o dɔ ɲininka o ko ministre Bacili ko a kun kan ka kibaruya in mara de fɔlɔ yanni sɛbɛnw ka tɛmɛ a sira fɛ a kun man k'a to cogo si la i bɛ ka k'i da maga dugukolo ko in na hali n'a sɔrɔ o kun bɛnnen don a kan k'ale de tun bɛ se k'a fɔ i bɛ ka ye kan'a fɔ fɔlɔ dɛ sabu tɛmɛ sira sariya dɔw bɛ yen ko a m'o fɔ ko mais a mana kɛ cogo cogo nin donbolo min dilen filɛ nin ye k'a kɛra bonya degunnen ye Haidara ma dɛ Haidara yɛrɛ y'a fɔ Mawuludi concert la conférence de presse la dɛ président Ansarudine international Haidara yɛrɛ ko ten k'ale ka tɔn président ba président Ansarudine international ko tun y'a ɲini ale fɛ a ka ba bonya in na ko ale labɛnnen don Mamada ka dugukolo ɲini ka d'a ma hali n'o bi bɛn miliyari de ma nka ko k'i ba nin ɲɔgɔn na bonya fɛnɛ na sabu a dira silamɛw bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la jamana in kɔnɔ o fɛnɛ gɛrɛla Haidara ma wa Haidara ko k'a mana kɛ cogo cogo k'ale na kuma ni Ansarudine international président ye yanni ale ka i sɔn walima k'i ban hectare 150 na min layidu tara i bɛ k'a ye Haidara y'o fɔ nka a ka jɛkulu wɛrɛ de wulila n'o ye groupement des leaders religieux minnu fana tun bɛ conférence in kɛnɛ kan ye olu de fana nana juru ja Haidara kan na minɛ k'a ka sɔn cadeau in na a k'a minɛ a k'a minɛ olu tɔgɔ la n b'o fɔ Haidara de y'o fɔ ko sabu ni bonya bɔra fanga de yɔrɔ ka ɲɛsin olu ma ni Haidara ka wale ɲuman dɔn de ka bɔ fanga yɔrɔ k'u kan ka fo olu y'o fɔ u ka conférence la min kɛra n'i ko kuma wɛrɛ min b'a kɔrɔ o de ye nin ye ka lase an lamɛnbaaw ma laadiriya la. Bɛnkɛ yi ni walawala cogo min na hali Daramani Kunba Suguna a ye nin faamuya
ale de ya famu ndoro atogoma Dramane Kumba Touré New York ale ba famu sigatala bakumba de ko ni Amadi Kulubali ale ba famia Congo de ga fo aja maimune nuta 150 hectares ni fe ugadna ma ne ba tlam benge ni nyonche 150 hectares benge bili hakude bengo kono benge bili haku e benge bili hake mbado kono au premier mbado kono yamsa suso kono premier non kana ulu to fo sa ngo premier ulu e dirire ngo premier ouais Fone Dramé ayi Mamé Dougara directeur régional benge numéro 1 no boray Mela Terera station Petrotir no boray Issa Darojila no boray Fuje Fofana no boray Ablaye Dramé Mamadou Dramé Oma Moussa Marangletala dati be ban le 24 okay abala nyake le 21 siningene yake le 21 siningene ko da abesigi ko abeka kotroma bo abeka sigi nkortoledo okay bega muyeche dugadia ando ta yemi fo ngai idunto yemi fo bega bora sisa ba soro Umar Kulubali be yelela sababa do cherinche chugu mimbe mumana no ye krimo krimo chejuga nafanya ni chenye nga krimo ka chejuga ma nafanya ayede bora eba fogo chejuga maiwa keta fewa ne dunya fe ngo chejuga be ma kishiko do umade bora le bébé n'avait rien de ressemblance de son père. Bengo nanzara kai ni Thomas Laurente Antoine man fama wala bamangana no kerane bafune jabi ba famu ka fo mangusi jobeje ka fo Hassan Kulubali ani nyamina nana ni le mani fo bamangana ne babino bachili madame Berthe atna famu naduma famu atna fo ne barama tule jaloyi watante ne burange bulude no Berthe ka nyefo bino bachili na dogo muso araide ko sobe bobara dendo de wolola dina fate fesuku kilire fache ka jugu ko saya de cheka yiko jine woloso o dende wulula ala masai odun ko kera jogodi zeniti bale de wala zeniti bale momada muso yera to de ko kuya nana jigi maternité la menda de dugu in to ko ga do ba do bi sura momada dende kera wulula ka de chenye ko jine wulusu eske mais momada kabini muso jigina nu ye dere ni ko ka labbe kana ira badalena momada bae kashi dabne kabini saji famu nyana ko wulu dimindu mamada ote abu nyana ko muso jigine ni dengara ni nyana de chenyumani blagoro ni nye ko ni sodia de beka babla kashila nugo ko da fa ayote koko ri wolo diminti gali ba ayote muso ko ni bi kashiwo yalla Bobada wati bega temeti ko bi wati bega temeti dote ga boku yanga kashila ko yambi kashi dere ni mi kashi Bobada ja o ya soro ko ya ningu ya konenya sabanadi nga ko sadare na jale fene kunye a che jafali da mine de abito ki denga bulumine mine ninge kerefe na che bi barawro akumbi boni funengeni ndo o kuma inde na dugu mine momada kuma inde na dugu mine fu kuma tara da che tloka ki muso ni kamaleni ndo bi nyanfe ko suraga bilini na mami fleche ni chenyumani chego ayi ale muso toyi ale muso bale do le muso ba don momada che ndo ko namuri abikalo damado nembo utara fay namuri dali Bora ko namuri ni maninga yere de doku ko maninga do de ko wa akajugu mi ma o de muso goshi a muso fola bora ko mamada ka kunyo fali de dairo lambi fa o ya furusa ka bako kada munga kilia ko namuri ga kilia sigida bela jele bado bora o kuma fole namuri ko bonya kuma me ya fa muso ya vonye ye mu faye kibe bulu mine na gante kuma ko mi kono bado ni jigana be na nyelo temu man gawleti mehili musahimani ko botoma ito korodo mehili musafimani ko botoma o koro benge kilima ko ben korodo ko mehili musahimani ko botoma kuma fili musafimani ko borom nte flolu la kwa musafimani ko lu bonyo kona ayo ulte fe ngeli musate fima ko gote jema ko mehili musahimani ko botoma Wala ako muso ma nyame
tale muso bila maternité la yani muso ka jigi folo maninga ke be ki kangara a chejugu ba mawda nufle fangele terrain bi do ko na avion bi bo do info na yuko kirimo nu benga ichenena ichenena okay anufle ibe wuro kumba do akono ka bo ina fo kirimo nu mamana akomu soma ayana le fle jigi ni yoroto ibina jigi ijijada ni demma kanye nche ka jugu jugu bin fin nan jugu bin ni demma kanye na namore fa beke mangai maniga yere di du afine akokole mamada ache ka jugu ko saya ko wa ni ka jugu ka temo beka naka kliya wul eske mamada abe sanda manan ba muso folo o furu sara ko mi nya fie jugu mi kuma ko fa o furu ko tora o ke furu sai Allah wala sa kele kanin kangarda bayesa utale maternité la na manya muso jigina onana je ninyo na de kabale ni chenyuma ni nyi momada suraka kuzigi ni mboku ko ya kasi dabele o sanji famu na muso koroba sa no ye nana ye o de kwa makiche chiefo ikashi kunfanye ako wala ne deni ne chebolente ali doni ne chega jugi ne chega jugi go saya ne dendu chega yugo endu ne chedo jugo bi na idinya be fura odun ko bege chugori sisa benge mwana ni mano wa mata benga ni hinato koyi haywa sai fomu nu yayi ulubi chedo be bi nywanga dugu kele ngona demi no ulufle ko la jigi ni nye demi molu tege kono bomuna kono ubi dindo siga kembe kabale mina ulubado tigi odema demu yoro shibla den kera kamale yere photo de ba ko wuro na afere ukungolo formu nungala formu acheka inde wa ina fo kamale eske o nyingali jimen na kesa sa o bala sa ko ya vitamini ni ndi nyingali gale mora ni muso kono fere bana o ya sadoi ko ya vlega nombe nyina makolo doto katunu ni di eske namurde na le du seje ka be na muso de na je katanna ya fola ego muso jigina mora uye muso nyine maternité fambe muso mai eche asoro ko ya jigini ngo kuma e dugu bemene dugu be bora kala kan na fo dogo kolu na ta de na je ko ni de bolo do cheni che jugu fe wala ma de ngera mi eske ko ya mai ko ya tununa eche o dogo ka tara suma o fe de asumo go jom man ga kay nyini ni ndamene eske ibe man ga kay to ko do ay bahati bada bo tabakuruto benga gafela je kanya chedo alebe porjanti alete namuri du babara kabini man ga kay na ye muso tununa ni de no ay maternité beke shoni makoroni eske manyuma ndo ubulu da tusula non ta ko kana muruke ka sai fomu befa ubi ale muso gayi ayo sai fomu ndo ko ka ko ni ko ka bita su mo fi men na mo ko men ta su mo fi majiji ka tara su mo fi kamai kuma ale ma fu fomu ske ayo sai mo fasiri ba ko ko yala denguli na ke ni ngoi na wa ni ngalegele ko denguli na se ka ke ni namor ko ne abeka muso yini chugo beka muso yini chugo hete ko joni ngembe ka muso indi dugu ko dugule be mini yini ngaligele ko nala sibe fasiri bade ko ki ka do kamale ndo infere siga keme mina mamada ko fere dugubla ko e dugubla o dona chugo di namor de flag ata o jatgi lala ani bese de tara e mamada o bala sa ko jatugu ko ko kamale ni kene black abni so mada fe eske muso jigine shufe ja kibara fole kamale fene bulla ko ngunu ngando ya yara ka fo kay bamako sirade tade kay kunda bamako ka ni du dona bamako yimandi ko sebe fasiri ba ko yani ni ko bela jele ka nyana bo ko duguma bede jatgele du ko sabu bebi namuri do mamada ka be ni ko sama fada ko wa naye muso ye mimbi boala mata yoro chejugo ya kadi nasora tunche manjugo abaro go de tata sigatala edungo go chejugo no benga lega chejugo ngadi mo ngale ga chejugo ngadi tegejigi kunugujuma wala kunyugujuma benga kunere muguma tegejigi kunyugujuma benga mo bijonye nere muguma benga
o tɛ dansigi bitala o bɛ dansigi bitala n'o bɔra ye kibaruya jumɛn bɛ yen mamada kibaruya duman tɛ an dusukun tɔɔrɔlen don an nisɔngoyalen don an kanubaa ba n'an lamɛnbaa ba an'an teri ne yɛrɛ bɛnkɛ don Madi Fofana Congo Pointe Noire mamada Madi Fofana ala y'a furumuso ka kalifa minɛ ala bi sɔgɔmada joona in na Enda Fofana Enda Marena ayi o ye Isa Dado muso de ye Enda Marena ye Madi Fofana muso ye Enda Fofana de dɛ a bɛ ne kɔnɔ a bɛɛ ye Marena de ye u fila a bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ ne de filila a bɛ ɲa an bɛ dugawu dɔn ala ye Madi muso ka kalifa minɛ ala a kɛbaga y'a kɛ an bɛ ala fo k'a barikada n'o ye an bɛ sɔrɔ ka ala deli de sa n'a ma ɲɛ a y'a minɛ an na a ka a dayɔrɔ suma a k'a kɛ kiramanto ye a k'a ɲɛda kira kan jɔ don mamada a ka ala kira kɛ a jatigi ye o tuma ala ka Madi yɛrɛ sɔn limaniya la k'a ta ni limaniya ye mamada laɲɔgɔn saya ka gɛlɛn a ɲɔgɔn ye sɔrɔ n bɛ dɔ dɔn a la ala ka hinɛ an ka tabaw bɛɛ lajɛlen ala ka yafa k'u ma an kana t'u malolen sɔrɔ mamada an yɛrɛ malolen kana s'u ma ala ka an yɛrɛ ɲa k'an ta don ma kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada mɛ nka n'o fana tɛmɛna ci ye juru ye Modibo Traoré Congo Brazza ayiwa a ko a muso fana y'a yɛrɛma sɔrɔ bi sɔgɔmada in na kosɛbɛ den ye denmuso ye ayiwa ko i ka dugawu kɛ ko ka a f'i ye ani lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ko a kun ka di n ye n ka taa dugawu kɛ denwuli kɛnɛ kan ye o kun bɛ diya n ye mɛ si foyi t'a la a bɛ na passeport b'i bolo kɛ awɔ ma bɔ taama la sa basi t'a la hali ni ma taa an bɛ se k'an to yan ka dugawu kɛ o nka dugawu passé dugawu passé a ka dugawu passé bi di n bɛ dugawu ci a ma ye hali ni ne yɛrɛ ma taa dugawu passé dugawu ci a ma ye n'a ye dugawu passé ko ala ka den balo n'a ka diya k'a ka silamɛ k'a dayirimɛ nɔgɔya k'a buga dɔgɔnin caman ye k'a fa n'a ba ma bɔ an bɛ Modibo yɛrɛ fo ala ka ɲi Modibo Traoré ka ɲi b'a fo Bamada o bɛ dangarikɛ bi ta la o b'o kɛ ni ala m'an ka jɔnya jira inshallah sini nɛgɛ ɲɛ 17 an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ hali bi n bɛ segin bɛnkɛ ka foli kan dɛ Seydou Sangare Mamada lamaga min kɛra Worodara a ka b'o hakili ma siga t'a la a b'o bɛɛ fo a bɛ ɲɛ bɛnkɛ ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn ta sini nin kɛnɛ kelen in kan hakɛtu b'o la sallallahu alaihi wasallam aw maa minnu sigira ka dɔnkibaro kɛnɛ lamɛn radio Urale FM kunkan fɛ bi aw tulo garisɛgɛ kɛra min ye o kɛra nin ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan an n'a fɔ ko ka an na aw bɛɛ don nataw la radio Urale FM kunkan fɛ hakɛto b'o la sallallahu alaihi